K'anw bɛ ka bɔ ko tajiko gɛlɛya bɛ ka na u ka cikan kɔnɔna la yɛrɛ k'a fɔ ko u dabali bannen de y'a mɛn k'a fɔ ko maaw y'a jira k'a fɔ ko tajiko gɛlɛya bɛ na kɛ station na ko u ye maaw lapaninke ka maaw hakili lawuli ko maa mun ni kibaruya in bɔ o kibaruya de kama o ŋunuŋunukanw de kama ko maaw bɛ ka taa u jɔ taji station na ko paw ko a yɛrɛ mɛn k'a fɔ ko tajiko gɛlɛya de bɛ ka na nka kulu in ni o ye centre de coordination de gestion de crise ye u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛ o kɔrɔfɔw bɛɛ lajɛlen nkalontigiya kɔrɔfɔ min b'a yɛrɛ k'a fɔ ko tajiko gɛlɛya bɛ na an ka jamana kɔnɔ bawo ko jamana gouvernement k'u kɛn bɛ ka fɛlɛn dabali bɛɛ lajɛlen ta yaasa malidenw ka se ka taji sɔrɔ a waati la ni jɛkulu ni o ye centre de coordination de gestion de crise ye u y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛ maaw wele ko maa si kana don ŋunuŋunukanw dingɛ kɔnɔ maa si kana bin u ka jɔn kɔnɔ bawo ko maa min bɛ ka nin wale in kɛ k'u ka laɲini de ye ka se ka maaw hakili la wususu ka maaw hakili la papa wa k'u bɛ kangarida gɛlɛn da maa fɛn fɛn ye mɔgɔ minnu ni u bɛ nin kunnafoni ninnu cari u yɛrɛ ɲumanna kunnafoni mun tɛ tiɲɛ ye kunnafoni mun ni a jɛlen tɛ ka se ka maaw hakili lawuli tajiko gɛlɛya la ko bɛɛ lajɛlen ka i yɛrɛ minɛ o kibaruya jugu o fɛ nɔ tɛ ɲangini o bɛ se ka da o kan halisa kibaruya an bɛ to nin kulu in olu ka cikan kɔnɔna la kulu mun ni o bɛ tajiko ɲɛnabɔli koɲɛw ani gɛlɛyaw kɔnɔ kunna u y'a yɛrɛ k'a fɔ ka sanga ni bi juma marisikalo tile 13 in ye ko gazoli mun ni mɔbilibaw bɛ a ta k'u ye fɛɛrɛ kɔrɔ de ta yaasa mɔbiliba bɛɛ lajɛlen ka se ka gazoli sɔrɔ ka t'u ka taamaw la k'u y'a kɛ mɔbiliba ka gazoli talen tɛ tɛmɛ litiri 600 kan tile 3 kɔnɔ ko mɔbiliba fɛn fɛn bɛ yen nɔ tile 3 kɔnɔna la olu bɛɛ lajɛlen ka gazoli tata bɛ bɛn litiri 600 de ma bawo fɛlɛ kura dɔ de bɛ u bolo ni o ye subahana mansin ye application senfɛ ni DCC maaw ye o bila sen kan ni mɔbilibaw ye taji fɛn fɛn ta a taji bɛ se ka dɔn ka a bugunatigɛ wa a bɛ se ka sɛgɛsɛgɛ o b'a yɛrɛ k'a fɔ mɔbiliba si tɛ se ka taji litiri 600 ta ka bɔ tile 3 kɔnɔna la tile 3 kɔnɔna la fo ka dan 600 de ma ni dɔ farala kan dɔrɔn ko o bɛ se k'a dɔn application in senfɛ ko o ye fɛlɛ ye o ye fɛlɛ mun ta yaasa gazoli tilacogo ka se ka kɛ ka ɲɛ fɛn min ye mɔbilibaw olu ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka taa a ka taamaw la ani u ka baaraw la ko o bɛ jigisigi di population ni o jamana kɔnɔdenw ma k'a fɔ ko o ko in kɛn bɛ sababu ye ka mɔbilibaw olu ka gazoli ko ni maaw bɛ k'a fɔ ko gazoli ko gɛlɛyalen don wa mɔbilibaw jɔn bɛ aranw na ko a ko bɛ ka sɛgɛsɛgɛ de k'a lajɛ mɔbiliba foyi kana tɛmɛ gazoli litiri 600 kan tile 3 kɔnɔna la o kɔfɛ tile 3 tɛmɛnen o bɛ se ka na dɔ wɛrɛ ta jɛkulu yɛrɛ k'a fɔ ko faamuyaliko ɲuman u b'o ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ o siratigɛ de la u ye nin cikan in bɔ ka malidenw ka u la kunnafoni kiba an ka jamana premier ministre regional division Abdoulaye Mayiga bi sɔgɔmada in na ale ye Nations Unies ni o ye diɲɛ kurukara ka jɛkulu ye maa mun bɛ yen nɔ ni olu bɛ ko système de Nations Unies mun bɛ a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ an ka jamana kɔnɔ Nations Unies ka dɛmɛ walew humanitaires o maaw ni ale bɛ an ka jamana kɔnɔ sisan nɔ mun bɛ ka o baaraw kɛ premier ministre ye ale bisimila ni o ye Anna Singer ye a yɛrɛ k'a fɔ ko ni coordinatrice kura mun filɛ nin ye ale mun n'a nana baara la an ka jamana kɔnɔ bawo a nana maa wɛrɛ de nɔ bila Nations Unies ka baaraw ni ɲɔgɔn dɛmɛ o k'o la kɔlɔsi ani premier ministre ka kuma ko a bɛ don an ka jamana ni Nations Unies ka jɛɲɔgɔnya o kɔnɔna la kɛnɛ mun kan ni an ka jamana premier ministre y'a yɛrɛ k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw ye baara ni siginkan mun fɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen an'u bɛ ka baara kɛ o de kan o de la ko ani Nations Unies ka baaraw ka ɲi wa baaraw bɛ ka kɛ bonya ni karama kɔnɔ wa a bɛ ka kɛ bɛɛ lajɛlen ka nafa kɔnɔna la o siratigɛ la ni musolaka in fana y'a ka nisɔndiya jira bawo ko an ka jamana bɛ ka wulikajɔ mun kɛ baara min bɛ ka kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ o b'a yɛrɛ k'a fɔ ɲɛmaaw labɛn bɛ ka se ka Mali ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɛɲɛ ani ka Mali bila diɲɛ lahalaw ani diɲɛ taabolo ni diɲɛ kulu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ yaasa kulu ninnu na an bɛ nafa mun sɔrɔ n'o dɔ bɛ tali kɛ musakakow ani fo ka taa se ɲɛta kunnalajaw malidenw bɛ o nafa mun sɔrɔ ko ka se ka o hakilina ni o baaraw kɛ o nafa mun n'o dɔ bɛ tali kɛ kɛnɛyako kalanko kuranko ani fo ka taa se baloko ni a ɲɔngo ko malidenw bɛna o nafa mun sɔrɔ Nations Unies bolo kan ko o foli kan ka di ɲɛmaa ma bawo ko ɲɛmaa bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa an ka jamana kɔnɔdenw
minnu ni degun b'u kan kosɛbɛ olu ka se ka dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ Nations Unies yɔrɔ wa ko wulikajɔ ni baara bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ bonya ni karama kɔnɔna la ani jɛɲɔgɔnya bɛ ka kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na diyagoya jɛɲɔgɔnya tɛ a la ko ani Nations Unies ka jɛɲɔgɔnyaw jɛɲɔgɔnya ɲuman don o kɔrɔfɔ de daɲɛnɛmayara Premier ministre ani fan fila bɛɛ lajɛlen maaw fɛ an ka jamana cɛfini tabaw ka ministre ni o ye général corps d'armée Sadio Kamara kunungo ale tun bɛ Kati farada la yaasa ka se ka taa suntigɛ kɛ ani katikadenw ni ɲɔgɔn cɛ ni kɛnɛ mun ni ko a hakilina bɔra jamana ɲɛmɔgɔ la k'a fɔ sunkalo kolo kɔnɔ an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an ka tigɛ don minɛn kolon kɔnɔ o mun ni a bɛ jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen k'a yir'u la k'a fɔ marabagaw hakili bɛ jamanadenw na bɛn ni keleya ani sindiya bɛ Mali jamana kɔnɔ ka sanga ni o sunkalo ɲɔgɔn dɛmɛ kadira ye fɛn mun ye seliw ye ani duwawudenw o kɛra an ka jamana ye yaasa jamana in bɛ se ka kɛ jamana dumanba ye gɛlɛya mun bɛ anw da la gɛlɛyaw ka se ka wuli ka malidenw don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ marabolo kɔnɔ kibaruya bɛna taa ni an ye bajangarakaw bara an ka jamana premier ministre ale ka taama la bajangarakaw fɛ yen nɔ ka sanga ni karidon ye fɛn min ye marisikalo tile 8 ye a ka taama kɔnɔna la a taara se bajangarakaw ka misiriba 2 la u b'a fɔ misiri min ma ko misiri kɔrɔba ni o misiri ni tarikuba bɛ a misiri la ko fula misiri walima misiri kɔrɔ an ka jamana premier ministre a taara i ten da o misiri kɔnɔ ka duwawudon kɛ jamana ye ani fo ka taa se misiri filanan mun ye bajangarakaw bala n'u b'a wele ko nantumɛ ka misiri fo ka taa se o misiri kofɔlɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ma premier ministre a taara arakan 2 seli o yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na ko a ka seli kɔfɛ duwawudon jamana ye bɛn ni keleya ani malidenw ka ɲɛta ko hakilina bɛɛ lajɛlen bolila o de kan sigasokaw fɛ yen nɔ mobili bolilaw kalanbulon kɛra u kun yaasa siraba kasaraw u ka se ka kisi ka bɔ o kɔlɔlɔ ma siraba sariyaw labato cogo o kalanbulon kɛra Sigaso mobili bolila ma 50 ɲɔngo o kun maa 100 ɲɔngo olu de ni kalanbulon sɔrɔ hakilina mun ni a bɔra ANASER yɔrɔ ko yaasa chauffeur transporteur bɛɛ lajɛlen ka se ka siraba sariyaw ka olu faamu ka u ladɔn yaasa siraba kasaraw bɛ dɔgɔya cogo min na an sɔngɔkaw bara campagne de vaccination o kɛra yaasa sifinaka minnu bɛ yen nɔ ni gɛlɛya bɛ u sɔrɔ bana mun bɛ yen ni o ye sendimi bana ni a ɲɔngow ye ka se ka vaccination ni o ye bolocili ye k'a kɛ sifinakaw kun a yɛrɛ mɛ k'a fɔ sifinaka minnu ni olu b'a daminɛ kalo 2 la ani ka taa a bila san 15 la o banaw de bɛ olu sɛgɛn kosɛbɛ ko o de la nin bolocili ni a ɲɔngow kɛra yaasa ka se ka ni bana in kunbɛn u ka kin caman kɔnɔna la ani kalanso caman kɔnɔna la k'a fɔ wulikajɔw bɛ ka kɛ yaasa an sɔngɔkaw bara diphtérie bana ka se ka a kɛlɛ pewu kitakaw bara ko sogo sɔngɔ gɛlɛyalen don bawo yɛrɛ bɛ k'a fɔ sogo sɔngɔ kɛmɛ ka taa a yɛrɛ sɔrɔ sogo koloma ka bɔ 600 la ka taa 660 la kuma dɔw la fo 700 ɲɔgɔn yɛrɛ sogo buma ko o bɔra 700 la ka taa a yɛrɛ sɔrɔ 800 na o kɛmɛ gɛlɛyadaba ye gɔdɔnnaw yɔrɔ ani fo ka taa se musow kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko sogo mun ni mɔgɔ mago b'a la kosɛbɛ nin waati in na ni sogo gɛlɛyara a bɛ gɛlɛya caman lase maaw ka nasɔngɔkow ani fo ka taa se maaw ka dala dumuniw ma bawo ko an bɛ ka taa seli ɲɛkɔrɔla mun na ani an bɛ sunkalo mun na bɛɛ mago bɛ sogo la k'a ka kan fɛlɛn dabali ka kɛ sogo sɔngɔ ka se ka jigin ka se ka maaw ni na hinɛ seli waati ninnu na kibaru an bɛ taa fan fɛ ka fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ ka sɔrɔ ka taa an ka diɲɛ fantɔw kibaruw kɔnɔna la. dugutigi ni wari dafara a ye paase d'a kan ka sira di ne ma. sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sida Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Niger jamana kɔkancɛw minisiri ni o ye Bakari Yaw Sangare ye ale ye welekan bila convocation ka ɲɛsin Union européenne u ka chargé d'affaires mun ni a bɛ Niger jamana kɔnɔ ni o ye madame Nicotela Avela ye
ko nin convocation in kun ti dɔwɛrɛ ye o kɛmɛ k'a ye k'a fɔ nanzarala jamanaw ka wasadenw bɛ ka u da don Niger jamana koɲɛw la n'u b'a wele ko ingérence étrangère bawo k'u kɛmɛ ka a laɲini k'a fɔ Niger jamanakuntigi kɔrɔ Mamadu Bazoum ka bila ka bɔ kaso la walima o bɛ ka u da don ale ka koɲɛw la o siratigɛ de la Niger jamana ɲɛmaaw ka tɛmɛ kɔkancaw minisiri kan a ye sɛbɛn di ni muso in ma muso mun ni ale bɛ Union européenne ka koɲɛw la Niger jamana kɔnɔ sɛbɛn mun n'u b'a yɛrɛ k'a fɔ ko u b'a ɲini nanzarala jamanaw fɛ u k'u dabɔ Niger jamana koɲɛw la u y'u da donni min k'a la ni o ye ingérence ye ko Niger jamana bɛ o kɔn ko cogo sugu bɛɛ lajɛlen na bawo ko diɲɛ bɛ yɔrɔ mun na bi aw da man ka don jamana wɛrɛ koɲɛw la ka sɔrɔ aw ma sara aw la aw ma wele k'u b'a ɲini Union européenne jamanaw fɛ u ka ingérence dabila k'u dabɔ Niger jamana kow la k'a to Niger ka denw yɛrɛ bolo ka se k'u ka koɲɛw ɲɛnabɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ seko ni dɔnko fɛnba mun bɛ yen n'u b'a wele ko Djidji Ayokoué ni o kun lasago bɛ Faransi jamana kɔnɔ a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko nin buru kofɔlen ni buru in ni Côte d'Ivoire jamana siya dɔw bɛ yen nɔ olu kun kɛn bɛ ka a laɲini buru in ka se ka segin u ma bawo ko a tanburu kun lasago bɛ Faransikaw de bara kabi gale waatiw ka sanga ni bi juma marisi kalo tile 13 de ye nin buru kofɔlen in bisimilara fɛn mun ye Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ wa ko pankolo kɛrɛnkɛrɛnlen nana ni a ye o de dayɛlɛmayara Côte d'Ivoire kaw ka seko ni dɔnko minisiri muso fɛ ni o ye Françoise Remarque ye a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin ye waati jɔnjɔn ye Côte d'Ivoire jamana bolo bawo ko kabi 2019 Côte d'Ivoire jamana kun ye nin buru in laɲini buru mun ni fɛn mun ye u b'a fɔ siya mun ma ko ébrier olu ka ladala buruba don u ka laada fɛnba don ko a ka kan nin tanburu in kun ka bɔ Faransi jamana kɔnɔ ka segin Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ denw ma ko nin nali kɛra seko ni dɔnko a fɛnba minnu ni jamanaw bɛ k'a laɲini ka se ka segin u ma ko nin bɛ don o kadira kɔnɔna la Senegali jamana y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛna sanubɔ sɛbɛn 71 ka o minɛ sanubɔlaw la bawo ko ani cɛkɛdala dɔw fana bɛ yen nɔ ni olu bɛ ka phosphate o utiliser u bɛ ka baga dɔw kɛ ni o ye produit chimique ye minnu bɛ ka dugukolo tiɲɛ kosɛbɛ ani k'a ka kan Senegali jamana sanubɔlaw ka sɛbɛnfuraw kun kan ka lajɛ u kun kan ka audit kɛ ka sɛgɛsɛgɛ ka lamɛnni kɛ ani renégociation yaasa sanubɔlaw ka contrat k'a lajɛ ko kabi jamana ɲɛmaaw kun sigira fanga la u kun ma o baaraw kɛ Premier ministre Ousmane Sonko y'a yɛrɛ k'a fɔ ko o baaraw bɛna daminɛ permis 71 o bɛna o de lajɔ k'o baaraw bɛɛ lajɛlen lajɔra ka a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ ko ɲuman bawo ko sanubɔ cakɛda ninnu u kan ka nafolo mun sara Senegal jamana ye o kan ka taa jɔ sefa wari miliyari 250 hakɛ la o nafolo de ma sara Russie jamana y'a yɛrɛ k'a fɔ u ye anglais ani fo ka taa se français ka lasigiden mun bɛ Russie jamana kɔnɔ ka olu wele bɔgɔ jɔnna kan ka u convoquer ka sanga ni bi juma marisi kalo tile 13 ye bawo ko anglais ni faransi bɛ ka Ukraine dɛmɛ Russie kan ko Ukraine kaw ye mugujugu dɔ fili mugujugu mun n'a kɛra tarata don ni a kɛra sababu ye ka maa 7 bɔnɛ a nin na Russie jamana kɔnɔ ni ka maa 40 jogin kibaruya yɛrɛ k'a fɔ o misili ninnu ko a yɛrɛ k'a fɔ ko Occident ni o ye nanzara jamanaw ye olu de ka misilu de don kɛrɛnkɛrɛnnen la Faransi ani Angleterre u ka misili min bɛ yen n'u b'a wele ko Storm Shadow ko ni Faransi ni Angleterre ka dɛmɛ tɛ cogo si la Ukraine tɛ se ka nin misili ninnu sɔrɔ munna Ukraine bɛ o misili ninnu ta ka fili Russie kan Russie jamana ye Ukraine ani Faransi ka lasigidenw k'u convoquer ka yɛrɛ k'a fɔ u b'a ɲini jamana ninnu fɛ u k'u dabɔ Russie ani Ukraine ka kɛlɛ la bawo olu ye sɛgɛsɛgɛli bɛɛ lajɛlen kɛ k'a fɔ marifa ni misili ni a kɛlɛkɛminɛn camanba de bɛ yen anglais ni français de bɛ ka o di Ukraine ma n'u ma o baaraw dabila Russie a bɛ sɔn ka ɲɛsin Angleterre ani Faransi jamanaw ma fana ka u kɛlɛ Brésil jamana ɲɛmaa y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u ka ɲɛmaakɔrɔ mun lasagolen don ni o ye Jair Bolsonaro ye ale Amérique jamana diɲɛmɔgɔbatigi dɔ tun bɛ fɛ ka bɔ ka taa o lajɛ ka sɔrɔ ko Brésil kiiritigɛlamaw ma jɛn ni a ye o siratigɛ de la ko olu ye taama sɛbɛn ni o ye visa ye ka o minɛ Amérique jamana tigi na a b'a yɛrɛ k'a fɔ a tɛ se ka bɔ Amérique jamana kɔnɔ ka na Brésil k'a bɛna taa jamanakuntigi kɔrɔ lajɛ bawo ko kiiritigɛlamaw ma jɛn ni a ye o de la Brésil jamana ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ olu ye nin visa ye ni o ye taama sɛbɛn k'a tigɛ diɲɛmɔgɔbatigi na ni o ye diplomate ye
Amérique Israël olu farame ɲɔgɔn kan ka Iran kɛlɛ mun kɛ ni an ye a tile 14 na kɛlɛ ti ka jɔ arame k'a fɔ ko tile 14 in don na ko américains ka pankulu dɔ susura pankulu mun ni a kɔnɔnama bɛɛ lajɛlen tora a la maa wɔɔrɔ ɲɔgɔn ko de tun b'a kɔnɔ wa kibaruya dɔ fana kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko maa 4 wa kibaruya kɔnɔna la Iran ka yɛrɛ k'a fɔ ko olu de Amérique ka nin pankulu in susu nka américains fana ma sɔn o ma américains kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ k'olu ka pankulu in ye sira de bila ni pankulu in tununa nka Irankaw ye a pankulu soli revendiquer ka sanga ni tile 4 in ye a yɛrɛ k'a fɔ ko Faransikaw ka fintigila ka kelen o fana fagara nin kɛlɛ in kɔnɔna la bi dɔ in na américains ani fo ka taa se Israël olu kun kɛmɛ ka wulikajɔw caman boloda ka fɛn mun ye mugu caman ka o fili Iran jamana kan nka Irankaw kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ fɛnɛ ko kɛlɛ tɛna jɔ nin ko in na wa ko Iran fana ye susuli dɔ bila ka taa Israël kɔrɔnfan na ko n'o kɛra sababu ye ko ka tiɲɛniba lase Israël yɔrɔ min bɛ n'u b'a wele ko Zarzir nka kɛlɛ in kɔnɔna yɛrɛ an bɛ k'a fɔ jamanaw bɛɛ lajɛlen kɛmɛ ka u labɛn kɛlɛ tamasiyɛn foyi tɛ k'a fɔ kɛlɛ bɛna ɲɔngiri bawo Amérique jamana ɲɛmaaw ko u bɔra k'a fɔ ko wulikajɔw bɛna kologiriya olu fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna la ko ka susuluw bonya kosɛbɛ Irankaw fana kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ fɛn mun ye lafiyada ye o tɛ Amérique jamana ni a dɛmɛbagaw ani u ka daga fɛn fɛn bɛ Moyen-Orient kɔnɔna la k'olu bɛna wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ ka se o bɛɛ lajɛlen ma ni ne bɛ dan siri an ka wula in na kibaruya la minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan nin waati in na k'a lase aw ma an b'a fɔ ka ko ɲuman dɔn a y'aw sɔgɔlen to jani kibaruya sira bɛɛ lajɛlen na nɛgɛ kanɲɛ 21 ani Kasim Tarawele ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya wɛrɛ kɛnɛ kan yan'o cɛ ne b'a fɔ ko k'anw bɛn kunnafoni lasira aw ma balimakɛ Vamara Berthe fɛ nɛgɛ karafew ani ka jaw yɛrɛ aw la o tun bɛ Keba Jalo bolo a k'an bɛn